Mali kunnafoni jamana labɔ an minnu b'an fila don o Mali kana ni Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka tɔ sigiyɔrɔ la an mana kɛ diɲɛ fan o fan aw mana kɛ dugu o dugu la k'anw lajɛ an da bɛ se min ma don o don an da tɛ se min ma don o don an hakili b'aw bɛɛ lajɛlen na k'aw bɛɛ lajɛlen ka commentaire n'a ka j'aime ka d'an ye wa k'an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la bi ye lɔgɔkun daminɛ an nana nisɔndiya kɔnɔna tuguni ka n'aw ka flash bamanankan daminɛ aw ye wa an b'a dɔn aw yɛrɛ bɛ sigi nisɔndiya kɔnɔna k'an makɔnɔ an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Bietene février kalo kile 21 san 2022 kunnafoniya daminɛna sa an ka jɛkuluba min sigilen n'o bɛ wele ko yɛrɛwolo devotion la rampa olu kɔni ye bɔliba kɛ bɔliba min yɛrɛ n'u kɔni y'a kɛ u bɛ k'a ɲini ko faransikaw ka kɛlɛkɛcɛden minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'u k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ u yɛrɛ y'o boli kɛ sa ka kɛ n'an ka jamana ɲɛmaa ye bolo nɔbila sɛbɛn kɛ k'a ɲini ka fasa k'u kɔni b'a ɲini k'olu kɔni tɛ don fɔ faransi ka kɛlɛkɛcɛdenw ye k'olu b'a ɲini u fɛ k'u ka segin joona joona u ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna sa dɔw yɛrɛ ka fasa k'u ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron k'ale kɔni bɔra ka yɛrɛ ka fasa ko ale ka kɛlɛkɛcɛdenw kɔni k'u kɔni bɛ taa kalo 6 ko fo ka se kalo 4 ɲɔgɔnna ma k'u b'o de kɛ ko walasa ko u bɛ se ka taa basigi kɔnɔna cogoya min na a hukumu kelen kɔnɔ a y'a yɛrɛ ka fasa k'ale ka kɛlɛkɛcɛdenw k'olu kɔni fana bɛ yan tuguni ko ka MINUSMA mɔgɔw ko olu bɛ yan k'olu de kɔni ka lakana sabati yɛrɛwolo devoir par mɔgɔ olu kɔni bɔra ka yɛrɛ ka fasa ko olu kɔni b'a ɲini u fɛ sa ko u ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ joona joona ko bawo ko mɔgɔ si tɛ se k'an ka jamana lakana n'an yɛrɛ tɛ o kun ye yɛrɛwolo devoir par mɔgɔw ka bɔli o min kɛra an ka jamana kɔnɔ sibiri don an ka jamana kunnafoniya ko la jɛkuluba min fana sigilen bɛ n'o bɛ wele ko CNT olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ba kɛ bi ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'u yɛrɛ y'o kɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min bɛ wele CSB kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sa ko nin ɲɔgɔn dalajɛba in senna ko CNT mɔgɔ 120 bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ko kɛnɛ in kan sa k'u kɔni kun kan ka taa miiri ka sɛbɛn min n'o bɛ wele ko charte de la transition n'o kɔni y'an ka jamana camancɛ fɔ an ka sɛbɛn u y'a yira k'a fɔ sa ko ni CNT maa 100 ani maa 20 k'u bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna o charte de la transition in ma charte min yɛrɛ kɔnɔna na sa n'a yiralen no ka fɔ sa an ka jamana camancɛ fanga k'o bɛ taa kalo 6 ko fo ka se san 5 ma CNT mɔgɔ olu kɔni ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen de ka kɛ ni jamana camancɛ fanga kuntagala jɛmɛ nka o kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko CNT mɔgɔ 120 bɛɛ kɔni sɔnna ni bolonɔbila sɛbɛn in ma o min yɛrɛ kɛra bi an ka jamana kɔnɔ halisa an ka jamana kunnafoniya la bolonɔbila sɛbɛn wɛrɛ bɔlen don n'o yɛrɛ min kɛra farafina keleya tɔnba fɛ n'olu bɛ wele ko CEDEAO mɔgɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko mɔgɔ min yɛrɛ sigilen don kuma ko kun kan ja CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ de ye Goodluck Jonathan ye ko kɔni bɛna tagama an ka jamana kɔnɔ tagama min yɛrɛ ko bɛna kɛ donna sa n'o de ye alamisa don ye février kalo tile 24 san 2022 Goodluck Jonathan y'a yira k'a fɔ sa k'ale ka nin tagama in yɛrɛ de kɔni bɛna boli fɛn ka fɛn min yɛrɛ de n'an ka jamana ɲɛmaaw kɔni tun ye sɛbɛn bila ka taa sɛbɛn min yɛrɛ n'an ka kalatɔ ko kuma kun fɔlen don kɔnɔ yala ka fɔ sa ko tagama in kɔni bɛna boli o ko kan wa ko ani mɔgɔ bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ sa mɔgɔ min yɛrɛ de n'o kɔni ye jɛkulu min yɛrɛ kɔni sigilen don parti politique ani bɛn kunkan ko la CEDEAO kɔnɔ ko a n'o de kɔni bɛna nin tagama in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka n'an ka jamana kɔnɔ halisa an ka jamana kunnafoniyaw kan an ka kiiri tigilamɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen n'o olu bɛ wele ko avocat ala ka fisa ko olu kɔni ka jɛkulu o ɲɛmaaba yɛrɛ b'u ɲɛfɛ n'an b'o f'o ma ko chef de bâtonnier k'olu kɔni fana ye ɲangili sɛbɛn min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'o kɛ farafina kelenya tɔnba in contre la n'o de ye UEMOA mɔgɔ ye u y'a yira k'a fɔ sa ko farafina kelenya tɔnba UEMOA k'olu kɔni kɛlen n'u ka ɲangili minnu ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ k'o ɲangili kɔni tɛ sariya la k'olu kɔni fana wulila ka ɲangili don u kama ɲangili min yɛrɛ n'u kɔni b'a ɲini u fɛ k'u kɔni kɛlen n'u ka ɲangili jugu minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'u o ɲangili ninnu wuli ka bɔ yen an ka jamana kan o baara de kɔni kɛra an ka kiiri tigilamɔgɔ dɔw fɛ bi an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa lakana kun kan n'an sera lakana kun kan sa an ka lakana soba min bɛ yen n'o bɛ wele ko DIRPA a yɛrɛ ka fɔ sa ko kalo o kalo olu kɔni ni kunnafonidilaw bɛ jɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn min yɛrɛ n'u kɔni bɛ taa lakana kun kan ko kunnafoni jɛlen don kunnafonidila ma ni sera ɲɔgɔn ye kɔnɔna na sa u ka ɲɛma n'o yɛrɛ de kɔni ye colonel Soumaïla Dembélé ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko farajalakaw ka nin tagalen kɔni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko o de kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko bawo ko ɲɛna kɔni tun y'u san kɔnɔntɔ ye ko foyi kɔni kuma fara an ka lakana kan ko mɔgɔ si tɛ se ka malidenw lakana ka tɛmɛ Mali finitigilamɔgɔw
mɔgɔw yɛrɛ kan wa k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ ko maliyɛn si kana jɔrɔ kunnafoniya min yɛrɛ n'a kɔni y'o di ka kɛɲɛ ni kalo kɔni bɛ bɔ ka kunnafoni di kɛ jamana kɔnɔdenw ma ka kɛɲɛ ni jamana lakana tali kunkankow ye. Halisa an bɛ to lakana kunkan an bɛ taa tesit n'an sera tesit sa yɛrɛ la ka fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔw ni bamaci mɔgɔw wale kɔni karila ɲɔgɔn na ko kari ɲɔgɔn na kunkan sa k'an ka finitigilamɔgɔ kɔni sera ka bamaci wale mɔgɔ 60 kɔni minɛ ko o hukumu kɔnɔna na sa k'an ka finitigilamɔgɔ 8 kɔni ni tora nin kɛlɛ in na ko an bɛ dugawu kɛ k'Ala k'u dayɔrɔ suma k'Ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma halisa kunnafoni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ sa ko o dugu kelen kɔnɔna na tesit ko bamaci wale mɔgɔw ni duguladenw yɛrɛ kɔni bilala ɲɔgɔn na ko o hukumu kɔnɔna de la sa k'u kɔni ye duguladen maa 40 faga o de kɔfɛ sa u n'anw ka finitigilamɔgɔw kɔni ta in sɔrɔla ka kɛ ko k'an bɛ don min na ko bi ko basigi seginna kosɛbɛ tesit dugu kɔnɔna na. An bɛ taa kɛnɛya bunga n'an tɛna kɛnɛya bunga kunga sa an ka jamana ɲɛma ale kɔni kalekan ne sa ko ale kɔni bɛ fɛn na sugu bɛɛ kɛ walasa jamana kɔnɔdenw ka lafiya o hukumu kɔnɔna na sa yɛrɛ la ka fɔ sa an ka jamana ɲɛma k'ale kɔni bɔra ka banakɛminɛn ba di jamana kɛnɛyaso caman ma o baarakɛminɛn min yɛrɛ n'a kɔni y'o tɛmɛ u ka minisiri min sigilen don kɛnɛya ko kunkan n'o de kɔni ye Jeminatu Sangare ko baarakɛminɛn kɔni de dir'o ma walasa a ka lase jamana kɛnɛyasow la. An bɛ taa Kabala n'an sera Kabala sa yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw kɔni tun bɛ ka dɛmɛ min kɛ jamana kɔnɔdenw ye ka kɛɲɛ ni coronavirus bana ye o ko kunkan ko k'u kɔni tun bɛ ka dɛmɛ bila ka taa misiriw la walasa u bɛ se ka tila u ka quartier kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Kabala misiri dɔ kɔni na ko u kɔni taara ni dɛmɛ min yɛrɛ de ko o tun bɛ se ko fo 850 ɲɔgɔnna ma ko ani malo bɔrɔ 28 ko de kɔni kan ka kalan kabalakaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ sa ko ni fɛn ninnu kɔni selen Kabala misiri dɔ kɔni na ko alimami dan kan 3 k'olu kɔni bolila ni fɛn ninnu k'an bɛ don min na ko bi ko ɲɛfoyi ma sɔrɔ fɛnw na kunnafonidila y'a yira k'a fɔ sa ko quartier kɔnɔ mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni b'an ka kiiritigɛlamɔgɔw wele k'u kɔni k'olu dɛmɛ ko walasa u bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko in na cogoya min na ko bawo k'an bɛ don min na ko bi ko alimami dan kan 3 in ko si ma se ka kuma jɔlen fɔ ni dɛmɛ ko ninnu la. An ta Kajolo n'an sera Kajolo sa yɛrɛ la ka fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛ b'anw ka jamana kɔnɔ ko ONG min yɛrɛ n'ale bɛ wele ko Merci Corps et ses partenaires k'olu kɔni taara Kajolo dugu kɔnɔ ka taa kalan kɛ Kajolo ɲɛmaa 60 ɲɔgɔnna kun ko kalan yɛrɛ de kɔni tun ye sa k'u dege fɛn na fɛn min de ka kɛɲɛ ni balawko kɔni wulila dugu kɔnɔ fura bɛ sɔrɔ a la cogo min na ni balawko wulila musow ni ɲɔgɔn cɛ ni balawko wulila ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni balawko wulila ladalamɔgɔw ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se denmisɛnninlamɔgɔw ma fura bɛ sɔrɔ a la cogo di k'a kunbɛn walasa a kana kɛ jadi ye u kɔni tun taar'o kalan kɛ Kajolo ɲɛmaa ma 60 kun walasa basigi bɛ se ka sabati halisa jamana kɔnɔ cogoya min na. An ta Kucala n'an taara Kucala sa dunga fa sabatili la ONG min yɛrɛ n'ale tɔgɔ ko Coopération Internationale du Développement olu kɔni fana taara Kucala musow dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna muso minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye nakɔ sɛnɛ u ye Kucala quartier misɛnnin 5 ɲɔgɔnna ta n'o yɛrɛ de kɔni Nguncina Suguna Nape fo ka taa se Sorobaso ma u kɔni taara dɛmɛ di o musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ nakɔ sɛnɛ kɛ walasa dunga fa u bɛ se ka sabati halisa Kucala dugu kɔnɔ cogoya min na. Jɛkuluba min bɛ yen n'o kɔni bɛ wele ko Synergie 22 olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni fɛnɛ miiri k'olu kɔni fɛnɛ kamana gannen don o kamanagan ko yɛrɛ ma sɔrɔ foyi fɛ sa ko ka kɛ ni ko an ka jɛkuluba CNT mɔgɔw k'olu kɔni bɔra sa ka jamana camancɛ fanga k'olu kɔni bɔra k'o bolonɔbila sɛbɛn kalan n'a bɛ f'o ma ko charte de la transition ko hukumu kɔnɔna la sa k'olu kɔni ma don fɔlen ko don min yɛrɛ n'a bɛ fɔ sa ko nin y'an ka camancɛ fanga bando ye ko don kɛrɛnkɛrɛnnen ma fɔ ka ɲɛsin o don ma Synergie 22 mɔgɔw y'a yira k'a fɔ sa ko o ko in kɔni kɛlen don ko olu kamana gan kosɛbɛ. An bɛ taa kɔ kan n'an taara kɔ kan sa an bɛ taa Senegal n'an sera Senegal olu kɔni bɔra ka tagamaba kɛ bi tagama min yɛrɛ n'u kɔni bɛ ka ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ sa k'u kɔni ka fɛn bɛɛ kɛ fɛn min de ye sa ka furu da ka cɛ ani cɛ ni ɲɔgɔn cɛ muso ani muso ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ko o ko kɔni kana sira sɔrɔ Senegal ko ale ka kɛɲɛ ni a kuma kɔni kun fɔra ka tɛmɛ ko jamana ɲɛmaaw ma sɔn ka a sariya ta ko halisa k'olu kɔni b'a ɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ko walasa ko nin ko in kɔni kana sira sɔrɔ Senegal dugu kɔnɔ.
halisa n'an tora o Senegal kelen dugu kɔnɔ u ka ɲɛma Macky Sall ale kɔni fana bɔra ka yira ka fɔ ko ka kɛ ni CEDEAO kɔni ɲɛngelen min ta fɔ an ka jamana sɛgɛrɛ ko an bɛ se k'a fɔ ko ma k'a digire olu ka jamana na ko fo ka se ko n'olu kɔni tun bɛ sɔrɔ kɛ ko 100 sarada o 100 sarada ko 60 binna ka bɔ olu kun ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko CEDEAO kɔni ɲɛngelen min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ka ɲɛsin Senegalikaw ka jamana ma a kɔni bɛ ka juguya Senegal dugu kɔnɔ bi kosɛbɛ. Ni kunnafoni jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da u bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kan an b'a fɔ ko bi tɛnɛ bi lɔgɔkun daminɛ k'Ala ka lɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na k'Ala ka bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛ ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ sanuman bɛ Ala bolo k'Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn